Bi alamsaye marsikalo kile tan ani saba samba flani muga ani duru ambe aw bela jilin fo aka wakati o chugala aw munu sokolembe mali kunafuni jabarani sola ni wakati na kunafuni wati sira ayaw bismillah. Kuna fundamela bi anga ministry mbeno ni ale nyashine meseko ani donko konya uluma ni oye Mamudu Dafi marsikalo kletani kile samba flani muga ani duru ay festival de rapu ni oye dogokunye ay o mawkone ni ka ulu bismillah ni oye master sumini aka manager la nyini efemi ore kana festival rapu dogokun ni ka abara konya ka oda ministry koni ale nyakoro ni nyina ya tako wolonvla naye kakeni anga jamana nyama ni oye son excellence général des armées Assimi Goïta ye ale koni ya yira ka foko nyina sangoni odile no seko an donko tigla maudema anga jamana nyama ka laliliba kerenkerende ni oye Agibu Dambili marsikalo klitan kile samba flani muga ani duru anga jamana nyama ale tola ni oye Assimi Goïta ye aye jibondo fla ninka o kolomokari dogobala ale ni moribabugu ni jibondo fla yere koni meleke anga jamana nyama ale ka jibondo kemenani ni duru nandi mini aya sinka di jugo desabe mamunu ulula ni ji yere koni abina ke sababu ye ninka moribabugu kaw kata se dogobala kaw uluka jugo koni ninka no ya kosobe jugo gela kon tube ulu yere kon ka kosobe Dauda Magasa ni ale Imam Mahmoud Diko o masuru yamaye ale koni tunja sura février kalo kile duru samba flani muga ani duru mamra fetigila ko mali do yere koni ulufe ama foko tare ka sababu yake asigina kana akademba ya o konna la tarata temeni yere koni inna aka mau koni uluye kuma inika ale chientiga ni oye semasi mau uluye me wakati mina ina fosisa ame songolo koni o konnala sogo koni ale songo yelena kosobe mi ni maw yere koni maseka family foshi ninka o sorala ayela ka fo ko mishimi yere koni ni ale pmefri se wari wa bishegi ngata se wari wa bishegi ane duruma ame wakati mina ina fosisa o mishu yere bika firi se wari wa keme odila ode sogo yere klo koni ke se wari keme woro ani binane kata se wari keme ulunvla oma so sana oni keleme gele ya baye ulubulo ka sababu yake songolo yere na gele ado na frat kuno ko sogo fene koni o dagelera ma o masika family foshinika o sorala ameta bankaska ulu feno bolma fendo ni ale kon tumeka bo dogo koni ula marsikalo kleta ani enkele bolma fen yere koni ale tumeka bo sogopia ale ni paruni nyogonche ma mara fentigi do koni ye ni bolma fen ma bela jele ni ka ujaso katagani uye ma chama kumbe akonnala ali muso ni demson utara nu be ma munu tume bolma fen o konnala ulu somo yere koni jorole no kosobe ka sabe yake utuga ma yere koni ta fankele ni kwa udo ami wati mina ina fosisa no sekalo kon bara ulube sena wala saka seka manu taro kon ni ka o la kodo ka wala do ni aka fo ko ni asan duru de bon ma fen chama le kon be munu nulube jenni sera ko fole ola amita gawka ulu feno marsikalo kleta ani flasamba flani muga ani duru kawgalendine tigila mado koni ulu ye femi ye muguju ye koni fla nika okiru kataka anga fintila kaw daga yoro mimbe gawka ulu feno MSA ni o nyamaya kon be Musa Aga Asharatu Manna ale bolo ni Conseil national de transition mado femi ye marsikalo klitan fly samba flani muga ani duru ay menaka che chama ni ka ulu faranyonka illa nyini minye ode ka seka mana femu be no nube cheninga ka seka ulu marama fennu ni ka ulu koni che ni baran yere koni bela jelen la bena ministre so be no ni alenya cheneme ben ani kelenya konyoma ka kunafuni ni ka o datusa Patrice Motezepa ale koni kera Fédération africaine de football ni o kafuye o nyemaye marsikalo kletan flasamba flani muga ani duru abena sanani ni ka o deke ni jorena mali kuna foni jabaran la jabo aw kulo garse kara ni kuna foni debi ni ka daw kuluka aw ni ci akalla mel ko nyumana aw kambe dona na tawla kuna foni kuro ulu keneka ala ka songolo time kuma nini aw bela jelema aw kambe